balima be ka kuma fa yɔrɔ min na ko ayiwa ko jatigɛ wale mɔgɔ bɛ attaque la ka bɔ Soribugu ka taa Kita mɔgɔ kita ka aye Kita taga sira jɔ nin wagati la ko attaque bɛ yen dɛ a information filanan min sɔrɔ ayiwa ko essence ko manque ba de bɛ ɲoro ka fana boli bɛ marché la ko tɛ ka essence sɔrɔ information naaninan ayiwa ko jatigɛ wale mɔgɔ ye yɔrɔ caman minɛ dɛ an ye video dɔ kɛ nin ye an bɛna video yira u la ko dugu 80 maliyɛnw dugu 80 nin kɔ ko jatigɛ wale mɔgɔ y'o de minɛ dɛ an ŋɛnɛ video ye bi de an fana b'a yira la an ka jɛ k'a lamɛn ɲɔgɔn fɛ minnu ye banjakarakaw ye an ŋɛni fana y'a mɛn de dɛ ko dugu 80 nin kɔ ko de wulila ne tɛ k'a fɔ dɛ ne b'a kala an bɛ jɛ k'a lamɛn ɲɔgɔn fɛ en même temps aussi information caman wɛrɛw bɛ an bɛna da don o fana na k'o yira bɛɛ lajɛlen na maliyɛnw aw ni an ka jɛ an ka namɛn fɔlɔ après an ka don info tɔ min na an bɛ don la ko ɲorokaw ko essence tɛ da an ka jɛ ka namɛn fɔlɔ alhamdulillah ne ñorande ko wallahi isaji ko gelam me ñorate mali yoroshi ate ne ñorande tanwe wa ne isasan kele na mada hana mi perega ñora ne da isasan ko ita ka perega ñora ita kan yara play wa dungo do mago bi mangande la ya dungo do kele de ya dungo do ne ñorande de bela jeli ayde voilà mali arme an ka soutien baw ye mais ni mun kɛra ngana an b'o fɔ dɛ mɔgɔ ni bɛ taa kita kɔlɔsi dɛ parce que transition ka vidéo tɛ nin kuma fana an ni kojugu bɛ ka mɔgɔ kun o t'a fɔ parce que o bolo n'u y'a fɔ dɔrɔn o bɛ digi Asimi la anw bɛ aw ni de kisili fɛ mɔgɔ bɛ kita ka ye ne yɛrɛ kita ka di a kana taa kita dɛ a ye kita taga jɔ nin wagati la a y'a ye ɲoro fana ko essence tɛ ka sɔrɔ ɲoro san an fana bɔra ɲo fana yira u la an ye mun fana mɛn tuguni ko le groupe de jeunes revendique une attaque contre un véhicule de l'armée malienne à Konobougou Ségou ko Ségou ku y'an ka armée ka fɛn dɔ fɛn ku ye an ka camp militaire dɔ fana an ka poste de contrôle dɔ minɛ u ni Bamakɔ cɛ ko 40 km ko o de b'u ni Bamakɔ cɛ bi donc ko le groupe terror revendique le contrôle l'imposte de contrôle militaire de l'armée malienne à Falani dans la région de Koulikoro à moins de 40 km de Bamako hier dimanche 4 janvier 2026 Maliens an y'o fana information sɔrɔ information min ye ne dabali ban fɔlɔ mais an ka jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ banjakarakaw tulo bɛ na ayiwa mɔgɔ dɔ kɛni bɔra ka kuma ko banjakara semaine kelen ko jatigɛ wale mɔgɔ ye dugu 80 ko de binna u tɛgɛ kɔnɔ Maliens men da ye men tigila di men a tigi yɛrɛ kumakan kala an bɛ jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ an kan ka analyse minnu bɔ an b'o analyse bɔ aw ni an ka janga ni kuma lamɛn fɔlɔ Umar jateminɛ yɛrɛ la ani sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ la mɔgɔ bɛ lajɛli kɛ i b'a ye
kuma bɛ filɛ nin maliɲɛw n y'a bɛɛ kala pour que kana fɔ ko n y'a coupé n y'a bɛɛ kala donc mɔgɔ dɔ de ye intervention kɛ ka nin kuma nin fɔ donc ayiwa bɛɛ lajɛlen y'a mɛn baɲakarakaw tulo b'a la bɛɛ lajɛlen tulo b'a la mais ce qui est sûr et certain an ye information dɔ fana sɔrɔ ko mɔgɔ ninnu ye attaque dɔ kɛ k'u kun bɛ nin ka n ka sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ dɔ faga dɛ an y'a ye jatigɛwale mɔgɔw ka page sanfɛ ko le général Famouké a failli perdre la vie dans l'embuscade. Voilà, dans les baoulés, voilà. Donc, ko Famouké kumena, bon, il y a sementaro ni tiye donde. Donc, ko Famouké, ko général Famouké, oh, ko aywa, ka progotora saya ni balo chebide. Yeah. Ko le général Famouké a failli perdre la vie dans l'embuscade du 3, voilà, du 3 janvier dans le baoulé, bilan 3 morts et 7 blessés. Donc, ou de sebe antaroni bon et angen anyo de sebe ne fambe sanno abe réseau fambe bi. Donc ambe do de ke anga soutien kan ba ngarme yi e ambe do kala ka kelen ngeni ba. Ne gene mu ngeni fo. Kelen bani aferete asimi goita bulu. Afagate asimi goita la. Abarkata asimi goita la. Be mu fo Mali surasu nyana. Abado ko mena conseil kele frandi surasu ma wala ingena na kuma ndoko Mali surasu ni tero tora ka ataki ke aw kana taga mogo firle sura siter ni nguna sona abe taga jamana dendo atake de ngina na ko fon kungo fo de video damenen na e baro sisa ngumbe ka ke sisa tero be ka Mali armée piège do de dawo nya 100 nu ye ataki ke 100 kaka siter nu jeni ube dugula de la wole u kana essence ta na utaro lu birlen sura ka taga frappe ka be taga dugula de be faga de ha abe mogo chama birle siter ni nguna ka kono ka be tero de de agli to horonna de Mali surasu Mali armée ay agli to horonna c'est très important de angbe fe woro fo ka no bula pew ame mu ngeni fo munya asimi goita ya tisi wallahi tisi ajugu ya te kwa ka fo ko asimi jugu ya bene segu tungara kono ala nya bebe ngani ngela asimi tisi wallahi tisi. Vous savez naw farale me nyonga ala be barka do la mais naw fara do ala ba au jigindi asimi malion faradi ka politicien bekele ka do malien confindé do kungula ko politicien ere de may ko politicien may pata ale dum be ka politique ke ni politique posute ale bi se ka ale to colonel ya la ka général ou coiffé ngo politique position da to ale oke président a posu ou te sera si posu de ou ye politique posu di. Il n'a pas fait ça en tant que militaire, il a fait ça en tant que en tant que politicien. Politicien me place na lebe ende biu. Il n'est président yemui. No président koro yemui. Jamana nyamogo o jagwa de koro ki sera si de. Donc voilà les problèmes. Ay confin chama bon ay be fara. Mali la politicien do be olu may o tieni. Mais do kainde. Ba aya be fara ngo ka shima ka bekele. Ka bekele de katla munu kolo politicien kolo munu yere be olu yere de na sim kali dugo fana na. Mais confin chamante ko ro mais do somina parce que ambalma chedo boro do nga kuma o somina asimi gotaka supporter bado bora chembe bo karta ay video ke adimina ay kuma chama fo parce que nya fo ni mi gengo asimi gotaki kolosi ni par exemple ça non mena ni exemple ira aula de tero kele ka siterni attaquer ça no jama de bon ne village jama de bolé ça kataka essence no fait bon ni etara kebe taka fara pour que ça ibiti ka dugula do de faka ça ay ni video ron tika chiasimi ma na siternu attaquera au kala taka marfa chi un coup de note abeta ka dugula do faka de ngata ne dugula do de wulle ka taka essence ta awa ni fana tero ka technique kuradi na yaw farati na ba farati ba bla ka dugula do ere faka voilà on est la conseil agana gringa taka ko siternu do attaquera ka beta mo ko fine soro ka beta foko lui tero yede voilà ne on est ka conseil ko fo asimi goita nyana voilà on est ka contribution fitini ko fana tongo de kundu ka nyafo bela jelingena ka fotuguni amorna bi Mali dugu chama me ka perdi den ko wala de Mali euro chama de perdi mangen be do ko an ala kanuka
Mali dugu be jatika wale mɔgɔ bolo Mali be ka sura Somali de la bi Mali be ka sura ina fɔ sura be cogo mun de la bi fɛn kelen bɛ se ka Mali sauver bi o ye Kasimi Goyita gɛn ka bɔ yen kana ni président dɔ ye mun bɛ se ka bɛɛ lajɛlen wele minnu bɛ kaso la ka bɛɛ bila ka bɛɛ ka fa tant k'o de ma kɛ n'an gagnera kɛlɛ na n'a ye tunkara ka fɔ ko ɲamɔgɔden tatɔ filɛ tant que walidenw de bɛ Asimi bolo kaso la ni kuranɛ ca an tɛ gagner kɛlɛ in na a y'o sɛbɛn ko da n ye kale al kuranɛ la Mali tɛ gagner kɛlɛ na tant que walidenw bɛ kaso la Asimi bolo tant a bɛ ka galon dɔ sɔrɔsi ɲɔgɔn na tant a bɛ ka galon dɔ mɔgɔnfin na wallahi billahi ala tɛ barika don a la ni maliyɛn minnu ko fara k'u bɛ sa ko u bɛ sa ko de parce que a caman bɛ duru sara fɛ ko in na ne de filɛ ka nin kuma ni fɛn na c'est la pure vérité maa bɛ ko kɛ nkalon kan ni ko daminɛ kɛra nkalon kan nkalon de b'o bɔ yen ne de kun b'an bolo ka nin message de kun b'an bolo ka ɲɛfɔ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ɲɛna Allah,